السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته أولو البر والتقوى وأهل الفضائل. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada Ala min bi a fɔ an ɲɛna a ka jigin fɛn sanuman kɔnɔna na k'a fɔ Muhamadul Mustafa ka cidenya sarati dɔwɛrɛ ye a somɔgɔ sanu kanu gɛlɛn kɔ ka kisi nɛɛma deli Alahu Taala fɛ Ala k'o kɛ Muhamadul Mustafa kan ani a so dunye sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani jɔn ɲuman fɛn o fɛn y'u sen da nɔ la fo ka taa se jɔ dɔw ma. Ala ka ne ni aw fara o jamakulu sanuman kan. An b'a fɔ aw bisimila jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ sigi laada la alolu bɛ t'u tɔgɔ la ni a fɛn o fɛn ka don sera hakililajigi kɛnɛ bɛ sigi tasibilaw bɛ kɛ ka se ka hakililajigi kɛ diɲɛmaa la ni mɔgɔba ninnu an bɛ se k'u ka ɲɛnamayaw faamuya cogo min na o hukumu kɔnɔna na n'a fɔra arajaba an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ arajaba ye silamɛya kalobaw dɔ ye lahɔrɔma kalo don Ala ye kobaw caman kɛ a kɔnɔna na. Arajaba kalo tile 13 o bɛnna Asadulahil Qalibi bangeli ma Imam Ali alayhi salam. O hukumu kɔnɔna na Shirifila TV jabarani laada don nin kɛnɛ in bɛ sigi san o san anw ni aw an bɛ se ka hakililajigi kɛ ka sanga ni nin donba in ye i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na baara ninnu bɛ ɲɛnamaya an b'a bolo Hayidara Hajara Tunkara an b'a fɔ Ala ka an ba Ala k'a n'a sara hɛrɛ la baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna hɛrɛ kɔnɔna na ya Rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na Ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen sara kɛ alijana ye. O hukumu kɔnɔna na an ka bi sigi baara in bɛna kɛ tako fila ye. A tako fɔlɔ n'Ala sɔnna ma ne ni an ka manimatubaw anw lajɛ ka o kɛnɛ in ɲɛnamaya an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ Imam Ali ko kunkan a yɛrɛ ka ɲɛnamaya a fisamantiya a ye jɔdaba minnu fa alisilamɛya diinɛ in dɛmɛli la a balimakɛ dɛmɛni na ni Ala sɔnna ma o tɛna to kunpan na ne ni aw si. O hukumu kɔnɔna na ani an ka malimatu minnu bɛ na baara in ɲɛnamaya ɲɔgɔn bolo a maa fɔlɔ ye Madame Dumbiya Mama Sila. Seyida salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Ala sɔnna ma an ka malimatu filanan o de ye Madame Fadimata Ahmadu Yatara. Seyida Fadima salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Baasi tɛ yen nɔ an b'a fɔ aw bisimila aw ka plateau kɛrɛnkɛrɛnlen min sigira ka sanga ni Imam Ali ka bangeli hukumu ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a fɔ labɛyika ya Ali labɛyika ya Ali labɛyika ya Ali labɛyika ya Ali. An b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi kɛnɛ ninnu sigili ani kɛnɛ ninnu seriyali Ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ma dalu ye lahara jɔdon kɔnɔna na. An bi an kunsi an ka malimatu ma Seyida Dumbiya Mama Sila dakuruɲɛ kelen foli kan ka lase an lagɛ jama bɛɛ lajɛlen ma insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. An lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ye kɛnɛ in seereya k'aw fo an bɛ filɛlibagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka sababu ɲuman fo n'o y'an fana karamɔgɔ ye a n'a ka denbayaw. An bɛ yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔ i kɛlen k'i ka baaraw bila ka na an n'i ka nin masala in kɛ an ni diɲɛma an bɛ se ka faamuyali ni tasiw caman sɔrɔ Imam Ali a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ ni nin kalo in jɔra fɛn min ye an ba ye Hayidara Hajara Tunkara wulikajɔw ni baaraw caman de kɛra a fɛ k'a daminɛ bɛsɛliya walew la n'o ye ka yɔrɔw saniya yɔrɔ furaw ka taa misiw ko n'a ɲɔgɔnna caman conférencew fo ka taa se concours ma ani baara wɛrɛw caman ni Ala sɔnna ma an ka sigida filanan na Ustaz Amadu Jalo ani a ka invité u bɛna walawalali caman di o kun kan. O hukumu kɔnɔna na an bɛ an ɲɛsin an ka malimatu ma Seyida Mama Madame Dumbiya i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye man huwa Imam Ali Imam Ali yɛrɛ ye jɔn ye ayiwa ciba sɔnu n'o ye Imam Ali yɛrɛ balimakɛ ye alayhi salam ale yɛrɛ ye jumɛn de fɔ Ali ko kun kan. Alhamdulillah sera mukulsum an bɛ yɛrɛ fo i ka ɲininkali la i ko ko jɔn ye Imam Ali ye. Imam Ali Ala kira binakɛ den don n'o y'a balimakɛ Ala kira burankɛ don
sabu rasul alayhi salam a denmuso min n'o ye a dusukun feere Fatima Zahra alayhi salam ala sɔnna ale de furula Seydina Ali ma. Fatima min a rasulu ko ni Seydina Ali kun tɛ ko Fatima furu cɛ kun tɛ ala ka dugukolo kan. O la a rasulu burankɛ don. Seydina Ali a rasulu ye mɔgɔ min jira silamɛw la ko n'ale tɛ yen k'o de bɛ yen o ye Seydina Ali de ye. Seydina Ali ye a rasulu ye mɔgɔ 10 minnu jira k'olu ka alijinɛna don ala jɛnen d'u ma u mana fɛn o fɛn kɛ sa ala yafalen d'u ma. Seydina Ali b'o o mɔgɔ 10 la. Seydina Ali ala kɛra dɛmɛbaga don a ka nin diinɛ in laseli la. Don min na a rasulu bangena alayhi salam Seydina Ali bamuso n'o ye Fatima ye. Fatima nisɔndiyara a taara fɔ a furukɛ ye n'o ye ala kɛra fanicinin ye Abu Talib ko i balimakɛ muso y'a yɛrɛ sɔrɔ den ye cɛ ye. A nisɔndiyara kosɛbɛ mais furukɛ in ko a ma a ko Fatima nin den min nalen filɛ kira laban min fɔra o de nalen don. A ko mais a bɛna baara min kɛ nin ɲɛnamaya in kɔnɔ k'a dɛmɛ baara in na e Fatima e fɛnɛ bɛna o cɛ bange n'o ye Seydina Ali ye. Ale de y'a rasulu dɛmɛ diinɛ in laseli la. A rasulu yɛrɛ b'o fɔ ko ni Seydina Ali ka banbolo kun tɛ ko diinɛ in tɛ jɔ. Wa Seydina Ali fana ale ye ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye a rasulu kɔ alel bayitiw la sabu diinɛ kalifalen don olu de la olu de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan olu de n'a ɲɛmɔgɔya ka kan ka tɛmɛ bɛɛ kan. Donc o ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o ye Seydina Ali ye. Seydina Ali ye a rasulu ka kalifa 4nan ye sunna mɔgɔw bolo. I n'a fɔ kalifa Abubakar ani Usman Umaru Ali ye 4nan ye. O Seydina Ali kɛlen ciya mɔgɔw bolo ko Seydina Ali ye ala ka kalifa 4nan ye a ka dugukolo sanfɛ sida. Nin de ye Seydina Ali ye. An bɛ an ka malimatu fo a ka nin walawalali sanuman ninnu na siga t'a la ne ni lajɛli jama an ye hakilina dɔ sɔrɔ an ye faamuyali sɔrɔ jɔn yɛrɛ ye Imam Ali ye. O hukumu kɔnɔna na walasa fayidaw bɛ se ka jidi hali bi an bɛ an ɲɛsin an ka malimatu ma Seyida Fadima Ahmadiya Tara. Seyida Fadima e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye Seydina Ali karamallahu wajahahu alakira kisi ani nɛɛma b'a ma a ye sarangalinakan dɔw di a ma n'an b'a fɔ wasiya. E yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna o kunkan ne ni lajɛli jama an bɛ se k'a ta k'an yɛrɛ tasi n'a ye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu was-salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A fɔlɔ n'a laban Ala ka ɲɛ ka d'an ma. O kɔfɛ Seyida an b'i fo i ka ɲininkali sanuman na. Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye Seydina Ali a y'a ladi ladilikan min ni anw bɛɛ lajɛlen de ladila n'a ye. Ladilikan fɔra Badara Ali de ye mais a dɔn ma ka kan an bɛɛ lajɛlen de kan k'an yɛrɛ ladila ye. Ladilikan in kɔnɔna na Rasul ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko ya Ali la khayra fil qawli illa ma al fi'li. A ko Seydina Ali ma ko Aliyu ko hɛrɛ foyi tɛ kumakan na fo kɛwale de ka tugu a la. Ka kumakan i bɛ kumakan o kumakan bɛ yen n'i b'a fɔ ni kɛwale ma tugu a la ko kumakan in ma dafa dɛ. Siga t'a la. O de kama baara nin b'a yira k'a fɔ ko o ko bɛ yen nɔ jɔnni n'i y'a fɔ i da la i jija kɛwale ka y'i la dɛ. E ma ye Ala b'a fɔ kuranɛ aya dɔ la ba'da ta'awuzu wal basmala a b'a fɔ kibra maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ko Ala tigɛra mɔgɔ la mɔgɔ min n'a b'a fɛn fɔ dɛ fɛn min n'a yɛrɛ t'a waleya. O kɔrɔ ye hali n'i kɛra lasilikɛla de ye i jija i bɛ min fɔ i da la i bɛ min fɔ mɔgɔw ye a jogo ka k'i yɛrɛ la. O tuma baara o baara kumakan o kumakan bɛ yen ni baara ma tugu a la ko hɛrɛ foyi t'o la. A tilala k'a ladi tuguni a ko wala fil manzari illa ma al mukhbir. Wa yecogo fana filɛ nin ye ko nafa foyi tɛ yecogo la
fo kɛwale fana ɲuman ka y'a la o de kama rasul b'a fɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum ko ala tɛ filɛli kɛ ka taa aw ka nafolow ma walima aw ye cogo a t'o filɛ dɛ a bɛ mun de filɛ aw dusukun ana ka kɛwalew kɛwale ninnu kɛra ɲuman ye wa a kɛra juguman ye wa ala b'o de filɛ wa tilala k'a ladi tuguni a ko wala fil mali illa ma al judi a ko nafa foyi de tɛ nafolotigiya la f'a k'a sɔrɔ fonisereya b'a la n'ala ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'ala ye nafolo nɔgɔya i ye i jija i ka fonisereya k'a la sabula fonisereya ye fɛn de ye yirisun don min turulen don fo alijinɛ kɔnɔ a b'a kɛbaga sama ka taa fo alijinɛ kɔnɔ o tuma a b'a ladi k'a fɔ ko bakiliya de man ɲi fonisereya de ka ɲi a ko wala fi sidiki illa ma al wafa wa nafa foyi tɛ tiɲɛ la fo layidu dafa fana ka y'a la n ye tiɲɛtigi ye mais e tɛ layidu dafa k'i ka tiɲɛ ma dafa dɛ an k'an jija layidu la kosɛbɛ layidu min b'an ni ala cɛ ani min b'an ni mɔgɔw cɛ an k'an jija o bɛɛ lajɛlen na a ko wala fil fiqhi illa ma al wara'i a ko nafa foyi tɛ dɔɔnin na ni ala ye siran t'a la i kɛra dɔnniba ye cogo o cogo n'i ma siran ala ɲɛ i ka dɔnni nafa foyi de t'a la badara ali ye ladilikan de fɔ a rasul ye ladilikan de fɔ badara ali ye a ko wala fi sadaqati illa ma anniya wa nafa foyi tɛ saraka la dɛ f'a ka kɛ ŋaniya ɲuman de dalen don a kan saraka i b'a bɔ tuma min na i kelen don k'a bɔ ni ŋaniya min ye dɛ a bɛ minɛ n'o de ye tuma nafa t'a la ni ŋaniya ɲuman t'a kan. O kɔrɔ ye hali n'i ye miliyari caman di k'a nafa ka ti k'a kɛ saraka ye ni ŋaniya ma ɲɛ. Ni ŋaniya ma ɲɛ a baara in a tɛ nafa ɲɛ dɛ i b'a di ni ŋaniya o kɔrɔ ye i b'a di ala ɲɛda dɔrɔn de kama i b'a di ni ŋaniya ɲumanya de ye i t'a di ni yɛrɛ yira ye i t'a di ni foyi ye i b'a di ni ŋaniya de ye dɔrɔn ala de ko n k'a kɛ n b'a kɛ f'i k'a kɛ n'o ŋaniya ɲuman de ye n'o kɛra i bɛ nafa sɔrɔ a la a ko wala fil hayati illa ma asiha a ko wa nafa yɛrɛ tɛ ɲɛnamaya fana la dɛ ni kɛnɛya t'a la dɛ mɔgɔ n'i y'a mɛn i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la i ka kɛnɛ de dɛ mais n'i ma kɛnɛ a man nɔgɔ a ka ladilikan laban a ko wala fil watani illa ma al amni wa sururi a ko wa nafa foyi tɛ jamana fana na fo a ka sɔrɔ basigi b'a kɔnɔ hakilisigi b'a kɔnɔ wa nisɔndiya b'a kɔnɔ o kɔrɔ an b'an profiter ka dugawu kɛ an ka maliba in ala ka suma ya rabbi ala ala ka suma ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kira na bɔn o kama wasalim an bɛ an ka malimatu fo ka barikada a ka nin bilasiralikan sanuman ninnu na siga t'a la a bɔra ka rasulu ka nin wasiya minnu fɔ a ye wasiya min kɛ imamu ali ye siga t'a la sarankana ninnu a bɛ anw diɲɛmaw de ladi bi in na surtout a da bɔra ka se laban min ma an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka kɛ muhamadul mustafa bonya kama ani alul beitu hɔrɔma kama an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔna na ala ka hɛrɛ jidi jamana in kɔnɔ ka hɛrɛ jidi jamanadenw kelen na bɛɛ lajɛlen ye nin yɔrɔ in na an b'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ hadarat janab asayid sherif usman madana haidara an bɛ dugawu k'a ye kɛnɛ in kɔnɔna na ka dugawu ɲini a fɛ ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kalifa ala la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ala ka an ɲɛ mu u la o hukumu kɔnɔna na an bɛ an ɲɛsin seyida mama ma seyida mama a ka ca la n'a fɔra imamu ali ni ali tɔgɔ fɔra ka ban kɛrɛmalahu wajahu mɔgɔw bɛ na hakili bɛ jigin min na dɔrɔn o de y'a ka cɛfarinya ye ayiwa ali n'a ka ni cɛfariyaba ye yala ala tun ye kodɔn dɔ di a ma wa ni kodɔn tun bɛ imam ali la e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ ne ni lagɛli jamaw an bɛ se ka o ta k'an yɛrɛ nafa n'a ye a ka kodɔnw na. Alhamdulillah imam ali ka kodɔn diɲɛ bɛɛ hali ni mɔgɔ min tɛ silamɛ ye diɲɛ bɛ ka baara kɛ ni imam ali ka kodɔn tɔnɔ ye hali n'a sɔrɔ silamɛ tɛ ne y'a f'i ye n ko siya mɔgɔw fɛ imam ali de ye kalifa naani n'a ye ala ka dugukolo sanfɛ dugukolo kan don dɔ la imam ali ani rasul alayhi salam k'u kun bɛ taama na madina bɔlɔn furancɛ dɔ la cɛ dɔ nana tɛmɛ u la cɛ in ko rasulu ma ko salamu aleyka ya rasulallah
arasulu ya ajabi ayi shi sayyidina ali ma ako salamu alayka ya khalifatullah fil ard ako kisi bi ga ala ka khalifa ka dugukolo sanfɛ o yɔrɔ la cɛ ye arasulu lajɛ ako arasulu ne ye kuma min fɔ ale la tiɲɛ tɛ wa arasulu ko a ma ko i ye tiɲɛ fɔ tuma min na cɛ taara seda sayyidina ali ko arasulu ma a ko nin cɛ in ye nin kuma in fɔ e y'a tiɲɛ tigiya ka da jumɛn kan arasulu ko a ko ke e ye kalifa naani n'a ye ala ka dugukolo kan a ko kuma in siga t'a la a ko ala ka kalifa naani dugukolo sanfɛ kalifa fɔlɔ o ye adamu ye alayhi salam a ko sabu ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ suratul bakara a ko inni ja'ilun fil ardi khalifa ko ala ko a bɛna dugukolo fɛn dɔ da ka bila dugukolo kan o kɛ kalifa ye dugukolo kan kalifa fɔlɔ ye adamu ye a ka dugukolo sanfɛ a ko kalifa filanan o ye dawudu ye alayhi salam a ko sabu ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ ya dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nasi bil haqq a ko ne ye kɛ kalifa ye n ka dugukolo sanfɛ n bɛ fɛ i ka kiiri tigɛ n ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ ye a ko kalifa naaninan o ye haruna ye nabilayi musa kalifa sabanan haruna nabilayi musa balimakɛ an b'a ye kuma caman arasulu ka kuma na a b'a fɔ ko kira wɛrɛ t'ale kɔfɛ sinon sayyidina ali bɛ komi n'a fɔ haruna kun ye musa bolo cogo min ala ye haruna fara musa ka cidenya la wala ciden wɛrɛ t'ale kɔ sinon sayyidina ali kun bɛ fara arasulu kan a ko o ye khalifa sabanan ye a ko khalifa naaninan o ye ali de ko ala ko kuranɛ kɔnɔ wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu solihati la yastakhlifannahum kama stakhlafa allazina min qablikum ko ala ko ale alayidu ta ale bɛna mɔgɔ kɛ kalifa ye dugukolo kan minnu limaniyara ka baara ɲuman kɛ seda limaniya jɔn fɔlɔ ye jumɛn ye sayyidina ali sabu kuma caman an b'a mɛn kumakɛlaw fɛ ko tuma min na diinɛ nana ko cɛw la k'a bɔ fɔlɔ de limaniyara bon nin kuma in n'i yɛrɛ hakili kɛ k'a lajɛ i bɛna kuma in ɲɛ ye parce que tuma min na ala subhanahu wa ta'ala ye arasulu ci a ko de k'a daminɛ so kɔnɔ fɔlɔ ko ma kɛnɛmamɔgɔ ko min daminɛna so kɔnɔ sokɔnɔmɔgɔ de b'a kalama kɛnɛmamɔgɔ bɛ tila ka taa don ko la cogo di ka sokɔnɔmɔgɔ to yen a bɛ hakili sɛgɛn dɔɔni a bɛ hakili sɛgɛn kuma dɔw la u bɛ to k'a fɔ ko cɛw la kuma dɔw la u bɛ to k'o ko mɔgɔkɔrɔbaw ko ale tɛ denmisɛnninw ye mais ala subhanahu wa ta'ala ko limaniyajɔ o limaniyajɔ ye sayyidina ali de a ko de bɛna kɛ kalifa ye arasulu kɔ o la sayyidina ali ka ko dɔ seda umukulusum bɛɛ bɛnnen don kan hali sisan seda bɔra ka nin min fɔ ani n'i ye sayyidina ali ka ko dɔn kumaw ta k'a lajɛ ni ɲɛnɛmaya ye baara kɛ n'a ye diɲɛ bɛ lafiya ala kun ye doni yɛrɛ yɛrɛ de di sayyidina ali ma donc kɛlɛ a ka ko kuma da ali mɔgɔw b'o o dɔrɔn de fɔ ko sayyidina ali kun ye cɛfarin ye i n'a fɔ baara kun t'a la kɛlɛ kɔ ni ali fɔra dɔrɔn mɔgɔw b'o de ka sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la i baara ninnu kɛnɛ kan seda ɲɛnɛmaya in kɔnɔ kɛ e bɛ diɲɛ fɛn o fɛn ko ɲuman don i b'a sɔrɔ o nin bɛɛ ɲuman kun bɛ sayyidina ali de la n'i ye kɛlɛ ta k'a lajɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ faamu cogo de bi dɔwɛrɛ tɛ tɔɲɔli kɔ sayyidina ali ma sɔn tɔɲɔli ma a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kɛlɛ kɛra dɛsɛ de fɛ u dɛsɛlen de ye kɛlɛ kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ sayyidina ali ka kodɔn ninnu na i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman i b'a sɔrɔ o tun tɛ sayyidina ali fɛ a tɔgɔ yɛrɛ tun tɛ se ka f'a ye n'ale gɛrɛla ɲɔgɔn na a ka kodɔn fɛ a ka kuma yɛrɛ n'a ka kodɔn fɛ e bɛ don diinɛ na o camanba de kɛra tellement sayyidina ali kun ye kodɔnbaga ye n'a arasulu ko k'ale de ye dɔnni dugu ye ko ali y'a donda ye i tɛ se ka don dugu kɔnɔ fiyewu n'i ma don a donda fɛ o kɔrɔ ala ye dɔnni fɛn o fɛn di arasulu ma a y'a bɛɛ di sayyidina ali ma sabu ale ni arasulu bɛɛ ye kelen ye ala subhanahu wa ta'ala ka jɔyɔrɔ la arasulu ye ciden maa yɛrɛ y'o de fɔ k'ale ni sayyidina ali de ye kelen ye différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ
mais ni wuri ɲɔgɔn sa ala y'a yɔrɔ ala de bɛ gundo dɔn anw t'o dɔn mais arasulu ka bon maa maa bolo arasulu Seydina Ali ka bon i bolo ko dɔn fɛn o fɛn bɛ arasulu la a bɛɛ tun bɛ Seydina Ali la Seydina Ali ka ko dɔn don dɔ la a taara yahudiya dɔ fɛ yen Seyda Umu Kulsum Seydina Ali yahudiyakɛ ye raisin de d'a ma a ye raisin dun dɔɔni a nana ji bisilen ye u bɛ min dilan k'a kɛ komi divin min bɛ mɔgɔ suga a nana ji di Seydina Ali ma Seydina Ali ko nin ye haramu ye anw silamɛw bolo anw tɛ se ka nin min kerecɛnkɛ ko a ko silamɛw ka ko ye kabako ye dɛ ne nana raisin de ma sisan I y'o dun o raisin kelen ji e ko o ye haramu ye aw bolo a ko ma nin faamu dɛ Seydina Ali ko a ma ko baasi tɛ a ko n b'i ɲininka muso b'i bolo a ko awɔ ko muso bɛ n bolo a ko denmuso b'i bolo wa a ko awɔ ko denmuso bɛ n bolo Seydina Ali ko n b'i fɛ I k'u wele ka na a ye muso ni den wele ka na n'u ye tuma min na u nana Seydina Ali y'a bolo siɲɛ muso la a ko nin ye mun ye a ko nin ye muso ye a ko I muso ye o dagalen d'u ye nɔ a ko awɔ a ko I denmuso in don o fana dagalen d'u ye wa cɛ ko Ali I bɛ nin fɔ cogo di o bɛ se ka daga ne ye cogo di n ko n denmuso de don Seydina Ali ko a ma ko ko e denmuso don k'a dun bɔra ba in de la o e ko mun kosɔn ne ko n ko ji tɛ daga ɲɛ ko ne ye ina raisin dun k'o bɔra o la den fana bɔra ba in na mun kosɔn e fana ko k'o tɛ daga ye o yɔrɔ la cɛ ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa anna aliya waliyullah yahudiyakɛ tuubira ka don diinɛ na Seyda in dun n'a sɔrɔ Seyda Umu Kulsum u b'a fɔ cogo min a ka farin i n'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ a la walima ni mɔgɔ y'a ye dɔrɔn fagali dɔrɔn don n'o don mɔgɔ min bɛ ti diinɛ kelen na Seydina Ali bɛ t'o fɛ yen cogo di ka tila ka taa raisin dun o fɛ yen fo ka tila k'o don diinɛ na n'a ka kodɔn ye. Seydina Ali ka nin fɛn ninnu na a ka nin tasarufatu na an yɛrɛ bɛ tasi jumɛn sɔrɔ a la k'a fɔ ko yahudiyakɛ e yɛrɛ ni maa min yɛrɛ tɛ diinɛ kelen na e ka sɔn ka to fo ka so kɔnɔ ka dumuni yɛrɛ di an bɛ mun faamu o la dakuruɲɛ damadɔ an bɛ min faamu na Seyda o bɛ kɛnɛ kan o ne ko Ali bayti ninnu I ma ye rasulu ko n'ale ye mɔgɔ min ɲɛmɔgɔ ye ale y'o ɲɛmɔgɔ ye parce que ni ninnu bɛ yɔrɔ olu de bɛ k'an kalan diinɛ taabolo ɲuman na n'i tugur'u kɔ I kunna bɛ ja diɲɛ kɔnɔ o ye kunna bɛ ja lahara Seydina Ali mɔdenkɛ filɛ an bolo a tɛ se an ka kuma yɛrɛ ale ka kɛwale yɛrɛ bɛ nin ko kiiri tigɛ a ye mun de ɲini silamɛw fɛ diɲɛ kɔnɔ I ka silamɛya o y'i kungo de ye nin ka taabolo wɛrɛ y'a kungo de ye mais mɔgɔya in kɔni an bɛ jɛ o la donc an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ an karamɔgɔ denkɛ Seydi Badara Ali Usumani Hayidara o fana ka nin taabolo ye ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔya la hali n'an ma kɛ diinɛ kelen ye o la ɲɛdimi de ye bi walayi kɔnɔdimi tɛ fiyewu an bɛ Ala de deli sirifu ninnu u nɔfɛtigiw Ala k'a nɔgɔya an ta kana kɛ da ye parce que u b'an bila sira ɲuman de kan an kana fɔ an b'u fɛ ten donc n'u ko an ka min kɛ an k'o kɛ u y'an bɔ fɛn o fɛn na an k'an yɔrɔ ma janya o na an ka kɛ bɛɛ fɛ k'an dusukun dayɛlɛ bɛɛ ye diinɛtigi tɛ se ka taa ŋaniya juguya la fiyewu Ala ka hakili ɲuman di an ma amin ya Allah an bɛ Malimatu madame Dumbiya mama Sila an b'a fɔ a ka nin bilasiralikan sanuman ninnu na teliyala an bɛ an ɲɛsin Malimatu Fadima ma Seyda Fadima Malimatu bɔra k'a fɔ an ye ko Imam Ali kun ye dɔnnibagaba de ye ka fara a ka cɛfarinya kan a n'a ka Ala ɲɛsira n'a ka yɛrɛmajigi e yɛrɛ bɛ se ka dakuruɲɛ damadɔni I bɛ se ka Ali ka kumakan jumɛnw fɔ an ɲɛna an bɛɛ lajɛlen ka se k'a ta k'an yɛrɛ tasi n'a ye nin waati in na inshallah Ala k'an bɛ sababa Badara Ali fana ye kodɔnna de ye wa a ye kumakan dɔw fɔ k'an yɛrɛ an ladi n'a ye a ko
Badra Ali ko karramallahu wajhahu man jama sitto hisal lam yada lil jannati matlaban wala anin nar maharaban ako jogo ba woro be mo sira ko woro in faranyonga kima to foito aldine ni sirala way ma to foito ka boli ka botasmanye e ma to foito fanala afola jume ako man arafa Allah fa ata'ahu ako ni mo mi ala don ka kila ka ala batu sabla ala kira yo de fanye hadisul qudusi konna ako arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni aya ni na kan don yana kan batu na mane ala do be ne batu tugudi amano akila la ka fo la dil kan flanana wa arafa shaytan fa asahu ako ni mo mi shaytan don ka kila ka soso ngode kama ala ba fanyena inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwan إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير صدق الله العظيم أكو على كم شيطان من فلاني أو جوجو بانيني يرددو وأو يركع جوجو يمني أكوري أو ما باك أكم مسرو أنا بكون من مسرو نيهور أيو ما بو بلا جلنا سبلا باكا أكا تندم أكوري مو تقول شيطان كو أبو بلا جلنا ويلي كتاتسمام ودي كما أمام بروفيتي كما أم بسان لبان واتيلا أمي لدي كام يفان dimi ana balma muso yi wode ambe san labana ambo ni sojala nganga njija nga keni islamia tabule de mo ko ki islamia akeni islamia tabule kana sira blade angana nyebo ka fo ko minu mandala ko na mu kan yirla kantenye sabla ban den chamanyena ni man kundi ka meshikala ntenye ni ma produit mu ntenye ni ma jibu kunguru wal ma pantoloni ndo ntenye islamia kala yini toy ni ko ki islamia iba yini ka do min ka dala ide bodi ke wode batu ni shaytan be mabo nyona o ko fel ladil kan sabanana ako wara fal hakka wattabi'ahu ako ni mo mi fana e tiye don ka klaka tugu tiye ko ako wallahi o ye altine sranyi anani na ako wa arafal batila wattaqahu ako ni mo mi fana e ko juguni e jugo ya don ka klaka yimma wala ko e altine sramne de otuma kimma bo ko juguni fewna wode altine sranyi mai aduna ako wa arafa dunya farafadaha akoni mo mi fana e jien don ka klaki banjena ala ko wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur ko jenati nyana mayai foite fana kera wati do min be temedi ajime be laba adem saniya de be talaban korola wa akenya o be talaba hali tiseki ka tasaleta wa nyana maya fana be talaba sayadila otuma sugo nyigen jido do be mo negende malasa otuma be mo malasa jenati e ka bala ko rate ki kana firnyima do e kana pari me ka lege do min kadala e ko ke min mandala e ko to o de ibane jena ladil kan worona na labana ako wa arafal akhirata fatalabaha akoni mo mi fana la harado kanyini sabla lahara yoro mi nami laban sai da hali ne sanu etaji de joya ibe taka betu me yoro jibe de kan alabe laban yoro akwa ka qur'ani sanu mai kono wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa aku mo bi nasrana domina bina jo amanye koro amma ba nyinga ka fese ka mizanu suma ana kabur kona dalu ani ngele mo sirana nyede ka klaki ni fana mine ka ba nu adungola sabla mo ni ati bla foila fona kera mimbi malasa ki nege min ka gelati bla wala ngani sira ki ni bali adungola ko ka don fa innal jannata hiya al mawa waldina so min labenendo odi o tigi sigiyoro odi o tayoro ambe duwa ki ala ko no ambe la jele amba fo ali badra aliyu akani sanyelama yala ka ke here aman karamo fana fo ale min ben kena sanma sigi ana muso sanma kerengerena amba hajara tungara amba fo ka barka da ka chesirla ni baraina na sonama ambi yere fo ki wale nyambo ikani blasali kan sanma no na sigata la ni lagel jamo anyi tashi
kisi ani faidaw caman sɔrɔ Seydina Ali a ka ni bilasiralikan ninnu na an bɛ Ala deli ya Rabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin maa fɛn o fɛn de sɔgɔlen b'a la nin waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen min sigira Imam Ali alayhi salam ale ka bangeli hukumu kɔnɔna na min bɛ ɲɛnamaya an ba fɛ Haidara tanti Hajara Tunkara an b'a fɔ Ala k'an sara ni hɛrɛ ye an ka baaraw ye waati la kow ye ka sanga ni o ye teliyala Seyda mama i ka kuma kuncɛ kuma ani ka foli kan ani an bɛ san laban na fana dakuruɲɛ damadɔni inshallah alhamdulillah an bɛ kumakan laban min fɔ k'a fɔ Seyda ye kuma kelen min fɔ an k'an janto an yɛrɛ la an bɛ ka bɔ san dɔ la an bɛ taa don dɔ la pour que an ka se ka san kɛ hɛrɛ la an k'an janto an yɛrɛ la Seyda Umu Kulsum i b'a dɔn jugoko problème de ye anw sɔrɔ o de la Seydina Ali ka kuma ninnu n'an y'a faamu ka baara kɛ n'a ye an bɛ lafiya a ka kuma dɔ bɛ yen a ko ajaban li hazihi dunya yadfa'una al-mala litajmili ashkalihim wa ya'jizuna an tajmili akhlaqihim ako diɲɛ kabako de ale kabakoyalen don hadamadenw k'an bɛ ka nafolo de ɲini an bɛ ka nafolo bɔ k'a don an cogoyaw ɲini na ko mɛ ko jogo ninnu ɲini k'an ɲinɛnen don olu kɔ aw ni ne an k'an janto jogo la k'an ka denmisɛnninw bila sira ɲuman kan parce que nin fɛti in olu de a ka ca na denmisɛnnin caman de bɛ kasaraw sɔrɔ fɛti in na donc kumakɛlaw bɛ kuma sanga ni wagati bɛɛ an k'an janto an yɛrɛ la mais mara in tɛ daminɛ sisan a bɛ daminɛ yanni ka kɔn sisan ye n'i y'i den mara a ka ca na nin fɛti ninnu na ale tɛ taa bɔ k'a bɛ taa désordre kɛ ka taa kosa yɛrɛ ma k'a se mɔgɔw ma o la an bɛ lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya aw minnu nana plateau in na Seyda k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka ɲininkali na k'an karamɔgɔ fo sababu ɲuman ale min foli tɛ ban walahi karamɔgɔ fo da t'an bolo an b'a fɔ dɔrɔn Ala k'a sara Ala de bɛ karamɔgɔ sara n'a ka denbaya kan an ba sanuman kɛrɛnkɛrɛn ni foli n'o ye tanti ye sutura tanti Ala k'a sara a bɛ fɛn min fɛ musow la Ala k'an k'o ye a tɛ fɛn o fɛn fɛ an Ala k'an b'o sira kan tanti ŋaniya tɛ foyi ye ko karamɔgɔ ko jogo ko min k'a ka sabati Ala k'a sabati an na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a deli Ala fɛ Ala ka wagati wɛrɛ jira an na inshallah Seyda Fadima i ka kuma laban ani ka foli kan Ala ka jɛn alhamdulillah ne ka kuma laban ye min ye dɔrɔn o ye foli de ye an bɛ san laban kɔnɔ an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an dusukun kɛ kelen an ka dugawu kɛ Mali ye Ala ka Mali bɔ bɔlɔ la Ala ka jamana suma Ala k'an karamɔgɔ man ɲɛ Ala k'a ka Seyda baw bɛɛ lajɛlen man ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ min kɛ kɛnɛ kan Seyda Hajara Tunkara dan t'a la an b'a fɔ a ka nin kɛnɛ sigili la an bɛ an lajɛ baga bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna ma foli belebele ye aw yɛrɛ tɛ ta ye an ka malimatugu a kɛlen k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila ka sɔn ka na sigi an ni jɛma an bɛ se ka masala ka se ka faamuyali kɛ ni cɛba in ka ɲɛnamaya la a ye jɔdaba minnu fa diinɛ dɛmɛli la a n'a yɛrɛ jogoba anw yɛrɛ bɛ se k'a ta k'a ladege cogo min na ka kisi ani kunnadiya sɔrɔ an ka ɲɛnamaya in kɔnɔna na ani lahara jɔ don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an bolo alijinɛ ye Ala ka a kɛ an bolo dalu ye kɛnɛ in bɛ ɲɛnamaya an ba de fɛ Haidara Hajara Tunkara an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin a ma ani an ba tɔw bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ an fa kɔ an ka sababu ɲuman fa a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen don kɛnɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na baara in bɛ tali kɛ sigida 2 de la nin kun ye sigida fɔlɔ ye ni Ala jɛna n'a ye sigida 2nan bɛna kɛ Ustaz Amadu Jalo a n'a ka invité aw na walawalali caman sɔrɔ an ba Haidara tanti Hajara Tunkara ani a ka association Ala Sago Jama Sago u ye wulikajɔ ni baara bolodalen minnu b'u bolo ɲinɛ san kɔnɔna na u na da aw tulo kan ni Ala ka jɛn o la an bɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔna na ni zikiri duman dɔ ye ni Ala ka jɛn inshallah Seydina Ali Badara Sajaja ni Ala ibona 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 Ala de magla ni wari e mo bonya kibina ni sangu e mo bonya ni fama e mo bonya kibina ni toma e mo bonya Seydina Ali ala de kibla kana
ka silamɛya bɔ bolo la ala ko k'i ka tugu dafara k'i ka to ka silamɛya juguw dati ka kira muhamadu juguw dati k'i ka to ka selila nabigiw dati kɛrɛmalahu wajahu sedina aliyu badara sajaja ni ala y'i bonya mɔgɔ tɛ segin nɔgɔya sedina aliyu badara sajaja ni ala y'i bonya mɔgɔ tɛ segin nɔgɔya wa kala ko bi sedina aliyu la ale de bangina ali ka bɔ kɔnɔ a woloba ye tile saba kɛ a y'o kɛ ni sedina aliyu ye wa y'o kɛ ali ka bɔ kɔnɔ ala ye muru di sedina aliyu ma n'o de ye sulukafari ye aliyu kumana dɔ kɛlɛ jamana ni juguya dɔ ko aliyu bi kɛlɛ da la wa cɛw bi siran ali kuma di musolu ma dina mana dɔw ye silamɛya ɲɛfɔli la ka tila k'u ban ka sedina aliyu tanu i k'i ba tanu fana o ye ne kamana ka ta ne dabali ma sabu fitiri waleya tiɲɛ ye ka da musokɔrɔ kɔtɔkɔtɔ o ye ko wɛrɛ ye silamɛw man ka ɲina aliyu kɔ silamɛya jalati kumana di kira ma a b'a di aliyu de ma a ka kan min fɔlɔ wakira ko ale bɔra aliyu la ko aliyu bɔra ale muhamadu la ko n'ale tɛ ko aliyu de bɛ ko aliyu de ye babulu ta aliyu de ye sulukafari ta kaba denmisɛn ma fɔ kana a si jɛ a bi kɛnɛ la ka silamɛya in de kɔlɔsi fo u y'a fɔ ka silamɛya nɔfɛ u y'a denw fa ka silamɛya nɔfɛ ali hasadi husseina wabi komi silamɛya kɛra di barani ye selila dɔw kamana aliyu dɔgɔ nka anw b'a fɔ ni mɔgɔ sirala i ma siran ni sirakisɛya sanbɛ aliyu dɔgɔ musow bɛ k'a fɔ cɛbaw bɛ k'a fɔ denmisɛnw bɛ k'a fɔ kanu de ye fila ye kelen dɔrɔn de don Muhammadu Burange Sedina Aliyu Amisa Inofe Fatumata Che Amisa Inofe Hussein Fa Hassan Fa Amisa Inofe Aseidi Sherifu Usumane Haidara Moke Aliyu Amisa Inofe Sedina Aliyu Badra Sadakani Aliyu Yamudi Sedina Madamu Haidara Jara Tutumara Ala Iladiene Aliyu Kurinji Efa Tobaye Aliyu Ide togoda aliyu la Iburange togoye aliyu ye Wasausa ibi jama faranjogo matakane Wasigi sedina aliyu togola Mi haidara na furu musufu Ka haidara volode kumbefu Ka shirifi uka numbalefu Sami kulubali ede Okani moriso inda aliyu la Sedina aliyu Badra sadakani aliyu Yamudi sedina foli ani wale ɲuman dɔ an b'o ta ko o ɲɛsin nin waati na zikiri fimani ma a ka imam ali fasa an bɛ dugawu kɛ ala ka k'a ma baraji ye nin waati na an bɛ ko segin foli ta ka ɲɛsin aw la fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan aw bisimila aw ka jamukan filanan kɛnɛ kan imam ali ale ka bangeli la san o san sherifila tv bɛ jamukan min sigi aw ye a ta ko filanan o de ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka k'a ma baraji ye kɛnɛ in kan ka foli lase an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ ma seyidi sharifu usman mariam haidara ni y'a ye an ye nin ko ninnu faamu ani k'u tugu ɲɔgɔnya ka baara kɛ a ye ni a ye ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ni a ka wele ko ɲuman ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen
lajɛlen fo an ba fɛn fɛn bɛ yen an b'u bɛɛ fo ka wulikajɔ ninnu u ka cɛsiri la kɛnɛ in kan an b'a dɔn k'a fɔ imam ali ka denbajɛ la a bɛ an ba bolo madame hayidara tanti jara tunkara an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli belebele ta k'a ɲɛsin a ka kulɔbu maaw ma n'o ye imam ali alasago jama sago k'a présidente ba fo tɔndenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka an n'u sara o hukumu kɔnɔ an ka présidente n'a ka jamaw an bɛna olu de bisimila kɛnɛ kɔnɔ yanni an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ an bɛ fɔlɔ k'u bisimila an bɛ fɔlɔ présidente yɛrɛ la madame Mayiga Mariam Tembeli présidente salamu alaikum. Wa alaikum salam. A bɛ cogo di? Alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada. Dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. An b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Aw minnu nana an b'aw fo k'a barikada. Minnu fana bɛ k'an filɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada. Ala ka bɛɛ sara an karamɔgɔ yɛrɛ a n'a ka denbaya an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Ka duwawu k'a k'a barikada fana ala ka hɛrɛ k'a minɛ ala ko o duwawu minɛ maa filanan o de ye madame ba Fayatima Zahara Jalo filamuso a bɛ di baasi t'i la a bɛ cogo di baasi foyi t'an na dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuhu n ka foli bɛ lamɛnnikɛlaw ani lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ka Sirifila TV yɛrɛ fo yarabi ala ka sigi ɲɔgɔn caya ala ka o duwawu minɛ maa saba de ye madame Tarawele Fatimata Ture ale y'an ka secrétaire ye Sirifila TV la a bɛ cogo di Aja an b'a fɔ assalamu alaikum an bɛ an lajɛbagaw ni an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se studio ba in kɔnɔ yan n'o ye Sirifila TV studio ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu yɛrɛ mana dar'u la kama an bɛ bɛɛ fo k'an fana karamɔgɔ fo an b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa naani ma laban o de ye madame Jara Kunba Jaburaka marakamuso a bɛ di baasi tɛ yen nɔ an bɛ ala tanu aw b'a kan dɔɔni dɔɔni marakakan na kelen kelen dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma an bɛ filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu sen y'an sɔrɔ ani minnu sigilen don tele kɔrɔla la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ni ala sɔnn'a ma nin waati in na jamana caman de bɛ an lajɛ farafinna ka taa se farajɛla Sirifila TV ale bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na n'i ko k'i b'a fɔ a fɔ cogoya la mais jamana damadamani bɛ yen i n'a fɔ Côte d'Ivoire ka taa se Gabon Burkina ninnu ye yɔrɔ ye i mana don a kɔnɔ a bɛ kɛ i kɔnɔ i n'a fɔ i bɛ Mali la ka kɛ ni ka wulikajɔ n'u ka lajɛli Sirifila TV la an b'u fo kɛnɛ in kan k'an ka président international fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Adama Sakɔ ye yan fo Côte d'Ivoire an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ninnu bɛɛ ɲɛ k'an ka tɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo k'an ka tɔn karamɔgɔw bɛɛ fo ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ an bɛna présidente yɔrɔ présidente ɲinan san 2025 club Imam Ali Alasago Jama Sago minnu ko k'u bɛ fara an ba kan k'a dɛmɛ sirifuw ka baaraw ɲɛnɛmayali la ɲinan aw y'a boloda cogo di aw sera ka baara jumɛn kɛ an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin an b'a dɔn an b'i yɛrɛ fo k'i barikada i ka baara ɲuman na 2025 la an ye baara min boloda an sera ka dɔw kɛ an ye caman kɛ an ye dɔw ɲini kɛ an ye o kɛ k'o ban an tilala tuguni ka suman bayɛlɛma min kɛ o fana kɛra ala sɔnna o fana kɛra o kɛra fayida yɛrɛ ye musow ma ka ne ka laɲini ye o min ye musow ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye vraiment suman bayɛlɛma ye o fɛngɛ di musow ma a kɛra a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ min ye duwawu ɲini fana ye yɔrɔ bɛɛ bɔra o kalama an tun ye n'an bɛ événement dɔ kɛ Moribabugu yan nɔ événement ye a bɛnna ni essence ko crise ye donc an ba ɲuman ko n'a bɛnna ni essence ko crise ye ko an k'a kɛ duwawu kalan ye jamana yɛrɛ ye ka kuranɛ kalan jamana pour que ni crise bɛ bɔ mɔgɔw da la cogo min na ko ka duwawu kɛ jamana ye ala sɔnna o fana kɛra an b'a fɔ
ala misrifu albetu barka duwayi chabira bare anya ake dobla ayru kun signe ten jamani o jamanana wa amma mefona crise wala ale kene fana ka don chaman dira senebaton la dira kusebe ni bora chaman donc dia yara dabara hina min kama o hina yira do yinina o kenaka yana do yinin kenaka o hina yira yana wa ala sura misra fa ala do jabir amadu insha Allah ni ala sona o jena kosobe am soro kana kumba jaguraka présenté boraka o ka nyina baraw on follow fo aw ka suma baylema formation ni aw ya ka kene kono suma baylema ko me fen juma ka ani joni ya participer jalo ga o nyina ngali jaranye sansa imam ali konnana ami programme doreta ami mi réaliser san konnana alhamdulillah anga programme de formation fana bi kerengereniana adama mais sansa ami hakia dota ka adondon ke donc ani baran damne yina programme ya anya antame yina ani fenchama me akonna ko nansira mi madomi amo okumake yina ta ani okesuma bayele maka ani suma bayele mata muna sabula ni iyanga biklela bana chiara ko jugu jalo be manyene donc toujours na fura mogo manyene ba fo fuiti anga dumuni fewne do et pourtant anga dumuni fewndo chama be no mun chiene le se ama do yere be ambu du antu choko ya do to ni anga mali yere takala je mali be jamana ufe na fura ko ka jamana ujate balogo desa be jamana na mali bi jate afe na fura ka jamana ujate fene balo ma soroli o fana be jamana muna mali be jate afe tukuni parce que balo be se ka ke en quantité mais pas en qualité mais ni fla be problème me malla bon na takala je fene mali flene mali jamana re gaskiya be kan fin ko jugo jalo nanga no tiga woni malo tiga kera malo ni nyam be chien c'est trop en fait yiri de hakiyam be toli a dante meneno anga nago kono fe hakiyam be toli o fana dante meneno donc an yɛrɛ y'a lajɛ ni ko ibe baara daminɛ an ka daminɛ sumana fɔlɔ dɛ parce que ni bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛlatigɛ la kɛnɛya ni o de b'i la fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka ko tɔw boloda bon kɛnɛya ye bi fana gulonna baloko la tuguni donc an ka daminɛ balo yɛlɛma la n'an ye balo yɛlɛma kɛ sisan nɔ o bɛ kɛ sababu ye n'an ye kɛnɛya sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka na ni baara tɔw ye o balo ninnu fana na ala sɔnna an ye sɛnɛfɛn kelen ta n'o ye suman ye an ye min ta particulièrement o kɛra malowusu ye sabula an ye a fɔ toujours kɛnɛya ko ta fanfɛla la malowusu n'i y'a ta k'a lajɛ ale ka ɲi mɔgɔ ka kɛnɛya ma ka tɛmɛ malo jɛmani kan donc an ye malowusu ta an y'ale bayɛlɛma ka kɛ produit 3 ye juga yugubala yɛlɛ ale ni nitiriri o kɔfɛ nitiriri ye malo ni an ka nakɔ kɔnɔfɛnw ɲagaminen ɲɔgɔn na comme son nom l'indique malo nutritif de don wa malo min ni a bɛ farikolo yɛrɛ labalo kosɛbɛ sabula a dan tɛ malo gansan ye an ka nakɔ kɔnɔfɛnw jalen ɲagaminen don a la a ka ɲi farikolo ma kosɛbɛ wa fana a digéreli ka nɔgɔ a ye n'a fɔ i bɛ se ka fɔ malo salati bon mɔgɔ caman b'a dɔn malo couscous la caman b'a dɔn malo couscous la parce que n'an ye couscous arabe dilan sisan an tɛ macédoine ka a la a mɔlen kɔfɛ a mais ale ni a macédoine jalan bɛ ɲɔgɔn na quoi donc i b'a a yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn a banna o kɔfɛ an y'a ale malo kelen bayɛlɛma ka kɛ juga ye juga kɔni bɛɛ b'o dɔn an ka société kɔnɔna na yan nɔ tigawa bɛ kɛ ale la o kɔfɛ an ye ɲugubala yɛlɛn fɛnɛ an y'o kɛ n'a ye komi an tɛ sɔfɛn bolo ko période la mais an y'a kɛ ni épinard ye wagati cogoya kama épinard fana nafa min bɛ ale la farikolo la an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ o kalama kosɛbɛ o kɔfɛ an ye yiriden fɛnɛ ta an ye yiriden min ta o kɛra zira ye
ale fɛnɛ den nafa bonya kama farikolo kan denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw camancɛla mɔgɔw an ye ale ta k'ale kɛ su ye o kɔfɛ an y'an ka nakɔ kɔnɔfɛn wɛrɛ ta ni o ye karɔti ye parce que an ka fɛ yan nɔ fana yiriden de fɛnɛ ju ka ca an bolo nin fɛn na ka tɛmɛ nakɔ kɔnɔfɛnw kan donc karɔti bɛ yen mais i b'a ye kelen kelennin de bolo mɔgɔ t'a kɛ kosɛbɛ an y'a fana ta k'a nafa yira mɔgɔw la walasa a bɛ se ka kɛ dɔɔnin ye cogoya min na surtout an ka bi tile na téléphone kɛlen don k'an bɛɛ ɲɛko ban ale b'i nafa ka bon ɲɛ ma kosɛbɛ an ye ninnu de kɛ donc formation in kɔnɔna na sabula formation in laɲiniba dɔ tun ye a fɔra ko Imam Ali an ka laɲini ye dɔɔnin ye dɔɔnin dan tɛ diinɛ dɔrɔn dɔɔnin ye dɛ karamɔgɔ y'o fɔ an ɲɛna ko foyi m'an bila retard la an banna recherche ma k'an sigi tentɔ dɔrɔn donc diinɛ dɔrɔn dɔɔnin tɛ diinɛ dɔɔnin b'a kɔnɔna na cogoya min na an ka adamadenya ɲacogo fana o fana bɛ a kɔnɔna na o cogoya kelen na o de la an ye nin formation kɛ musow ka bɔ ko kalama u ka dɔ k'u yɛrɛ ye ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye walasa dɔ bɛ bɔ cɛw fana ka charge la cogoya min na mɔgɔ hakɛ joli sera ka formation in participer mɔgɔ min ye formation in participer a ka ca ni mɔgɔ 20 ye sabula club bɛ fan o fan fɛ an y'a ɲini club bɛɛ fɛ bɛɛ ka représentant dɔ bila ka na mun bɛna formation ka participer dɔw fana ye a mamutu bɛɛ olu y'a ɲini an fɛ ko u bɛ fɛ ka participer olu fana participer a fɛ donc sisan nɔ olu kɛlen sisan nɔ an y'olu former u fana bɛ jigin u ka club kɔnɔna na ka taa u ka mɔgɔw former an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na madame Traoré yɔrɔ madame Traoré an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye Imam Ali aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ samedi tɛmɛnen aw ye siraban min tɔgɔ dalen bɛ Seri Usumani Madani Hayidara la aw y'a furan ka taa se centre santé Cherif la a baara a kɛra cogo di aw bolo alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ i yɛrɛ fo Jalo aw ka wulikajɔ ni aw ka cɛsiri la parce que an ka activité ninnu programme ninnu kelen kelen bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a ye an bɛ ye Imam Ali ala sago jama sago n'i y'a ye an bɛ ye bi diɲɛ fan 14 fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin club in bɛ yen an b'a ka ŋaniya ɲuman de kɛra sababu ye ka club in sigi ne ye Tanti Jara an b'a fɔ k'a Hayidara n bɛ sɔrɔ ka Tunkara Togo la alhamdulilah baara in bolodara cogoya min na parce que ɲɛ bɛ jama ka ca ɲɛmɔgɔw de sigilen don commission an falaka minnu filɛ nin belebelew de dogolen don minnu tɛ ka kuma a t'i n'a fɔ anw de bi yan k'anw b'a bɛɛ dɔn an tɛ fosi dɔn belebelew de dogolen don u y'an k'u kumada de ye an ka se ka ɲɛfɔli kɛ commission minnu sigira baara in tagaɲɛ kama n'o ye a ka se ka organiser yɛrɛ ka ɲa n'o ye sirafuran ani dɔgɔtɔrɔso koli ani an ka misiri belebele misiri min bɛ araka kelen sela la a baraji ala de b'a dan dɔn n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ka misiri ye Janginɛbugu kɔnɔna na alhamdulilah commission ninnu ye baara organiser an taara sɔgɔma an ye heure di bɛɛ lajɛlen ma ko 8 heures ka bɛɛ sɔrɔ yen alhamdulilah an falakaw bɔra an balakaw bɔra yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fara fɔɔnɔw sanna baarakɛminɛn kelen kelen bɛɛ tun b'an bolo i hakili bɛ fɛn fɛn na k'a bɛ se ka yɔrɔ lasaniya alhamdulilayi an y'o bɛɛ dɔ ɲini k'o se walasa baara ka ɲa commission ninnu ye mɔgɔw tila u y'a daminɛ an b'an ka président ba fo nin yɔrɔ la n'o ye Masa Solomana ye belebelew dogolen de bɛ yan caman ani Isa Sidibe ka fara Dunbiya ninnu kan ani Modibo ninnu olu n'a ɲɔgɔnna caman u ye commission tila u y'a daminɛ goudron na mɔgɔ minnu bɛ taa goudron na u y'o mɔgɔw bɔ mɔgɔ minnu fɛnɛ kan ka olu bila olu ɲɛ ka baara labɛn olu fɛnɛ bila olu ka baara la olu tile goudron furani ma mɔgɔ kulu filanan tilali o kɛra yɔrɔ jumɛn ye o kɛra an ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba ye an fa ye baara kɛ ni dɔgɔtɔrɔso n'i y'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ furakɛ a kɔnɔ fi sabilillahi ala kama ala yɛrɛ ɲɛda kama danti ala olu kulu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ tun b'o la ka fara an ka secrétaire ba kan n'o ye Kunba Jagora ka ye an ye sira minɛ ka minɛnw ta ka dɔnkiliw da ka courage don mɔgɔw la zikirikɛla ninnu tɛ gansan fɛnɛ zikirikɛla ninnu bɛ yen nin ka dusu don cɛw kɔnɔ ka dusu don musow kɔnɔ diinɛ bɛ taa ɲɛ cogo di u ye baara daminɛ u bila l'u ɲɛ u taara
taara ka taa dɔgɔtɔrɔso belebeleba in nin bɛɛ la an ba ye turu kɛ nin yɔrɔ 3 bɛɛ kelen kelen na ka taa sen jɔ in bɛɛ fi sabililahi ala kama ni musokɔrɔba ninnu u ma bon u yɛrɛ bolo quoi yɛrɛmajigin dan ni ninnu ta ye sabali dan kuma tɛ anw da quoi ni ninnu ye u bolo ɲɛsin fɛn min ma ko anw k'a kɛ o b'a sɔrɔ walahi u b'a anw yɛrɛ ɲɛ o ko la n'u ko a ye dɔrɔmɛ 1 don nin ko in na ala o b'a sɔrɔ u ka ba caman caman de don o la an b'a bilala an ɲɛ ka taga baara ninnu don n'i ye furanin ɲini musoba in bolo ala kadijatu ninnu ɲɔgɔnnaw ma ban sumayya ɲɔgɔnna ninnu b'an bolo a caman caman ka bila an ɲɛ ka furanin ta ka sow ta ka mɔgɔw dɛmɛ baara la ka baara ninnu don ka fara an ba tɔw kan ani u buramusow bɛɛ lajɛlen sirifila bɛɛ de bɔra k'i bolo don an fɛ baara in na o y'u ka majigi yira an na o y'u ka sabali yira an na o y'a yira an na u bɛ an bila sira min kan u yɛrɛ bɛ a kan f'u seko dama yira alhamdulilayi o ɲɛna kosɛbɛ ne tacogo la ni ala sɔnna a ma an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn Fatumata Zara jiri b'i bolo ka da madame Tarawele ka kuma in kan yɔrɔ fura kɔnɔna na alhamdulilayi an bɛ ala subhanahu wa ta'ala fo ka barika da masa min sɔnna ka bi yira an na ya rabbi ala ka san wɛrɛ ta fana yira an na awɔ jibili bɛ n bolo n y'a a tila bɛɛ fɔ ka ban tiɲɛ yɛrɛ la an ba ninnu kan ka fo n'an y'an ɲɛ jɔ an ba ninnu na an n'an ka saliya fiyewu Tanti Jara yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen mɛn an b'ale de k'a kɛnɛ kɔnɔ ni maa o maa y'i ɲɛ jɔ Tanti Jara la i tɛ saliya n tɛgɛna bɔra k'a fɔ cogo min na an taara dɔgɔtɔrɔso koli la Tanti Jara yɛrɛ de y'a daminɛ wa n'i hakili b'a la k'i sɛgɛnna i n'a fɔ k'i sɛgɛn i bɛ sɛgɛn sɔrɔ kuma o kuma i b'a sɔrɔ a ka courage de fanga ka bon n'o kɛra dɔrɔn sɛgɛn b'i bila misiri kɛra ten misiri kɔyɔrɔ yɛrɛ la Tanti Jara ye baara min kɛ a kɛra ala ɲɛna denmisɛnnin caman sɛgɛnna k'o fari faga mɛ o bɛɛ la ale n'a ka courage bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ala de deli ya rabbi ala k'an kɛ u ladegebagaw ye u bɛ cɛsiri ni jija min b'u la diinɛ baara la ani ahali beyikiw ka kɛnɛ yirali la ya rabbi ala ka courage di an yɛrɛw ma an ka se k'u ladege a fɛ an k'u ladege o diyara an ye an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka nin kɛ baraji ye o hukumu kɔnɔ an bɛ segin ka na présidente yɔrɔ présidente an y'a ye k'a fɔ ɲinan aw ye aw ka conférence kɛnɛ kan aw ye thème ta tuguni k'a kɛ drogue ale kɛlɛli ye salongo o thème kelen de tun b'aw bolo conférence kan an bɛ fɛ k'a dɔn ka taa ni ka segin kɛ salon ka na ɲinana denmisɛnninw ka drogue ko la laɲini jumɛn de y'a to aw banbalen bɛ a kan an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin Amadu salon an kumana drogue kan ko kelen na yan o tun y'an ka thème principal yɛrɛ salon an ye conférence k'a kan ɲinan an kumana kan plateau la yan fana ɲinan fana an ye conférence k'a kan nin an ba ka laɲini ba de ne m'o de f'i ɲɛna an karamɔgɔ an k'a fo ka barika da puisque ale ka du kɔnɔ muso ninnu cɛsirilen don kojugu an b'a dɔn olu taw dilannen don ka ban mais olu bɛ hamina anw kɛnɛmamɔgɔw de ta ye a bɛ fɔ ko dɔrɔn kɛmɛ ka mɔgɔ min sa yɛrɛ sisan fɛn caman b'a fɔ hali o san na u y'a fɔ ko sɔrɔta bɛna kɛ ko mɔgɔ caman échouera drogue de kama o ma fɔ o mɛnlen kɔ an ba bolo ale yɛrɛ kɔni ko k'an k'an jija ka nin kɛlɛ yɛrɛ de kɛ a ko an ma salon an kɛlen ka conférence in kɛ k'an kana dan o ma ko an ka kɛnɛ sigi yɔrɔ bɛɛ la ka conférence baw organiser an ka club bɛɛ la pour que denmisɛnnin minnu b'o entourage la olu ka se ka se ye k'a to yen nɔ ni min tulo kɛra tulo kunnandi ye n'i y'a mɛn i bɛ se k'a ye k'a to yen nɔ ala y'a kɛ an ma se ka o bɛɛ sigi k'a ban ɲinan kɔni inshallah an b'a baara kɛ ni ala sɔnna a ma dɔrɔn min bɛ ka mɔgɔ min sa e yɛrɛ b'a dɔn hali denmisɛnnin fitinin san 11 n'i y'a ye dɔrɔn bolo fɛngɛ na dugu kɔnɔ a bɛ kɛ ko k'i bolo fila bɛɛ kuma ka kule et puis dɔrɔn modèle ka ca a dɔw bɛ mɔgɔ sa yɛrɛ pe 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 kunu ko conférence kɛra denbaw y'a mɛn
muso y'a fɔ an denbaw k'an k'an jija vraiment an k'an jija du b'anw de bolo cɛ min bɛ taa ɲinini kɛ dɛ muso ye kuma min fɔ conférence kɛ a bɛ tila ka bɔ a bɛna bɔ mɔgɔw bɛna mɛn nka dɔrɔn kuma ne se k'a fɔ ka s'a dan na secrétaire bi yan n b'a ka temps ta ale bɛ se kosɛbɛ a bɛ dɔ fɔ a la inchallah ayiwa i ka présidente ko ko secrétaire bi yan n y'a fɔ aw bɛ ka taa ni ka segin kɛ a thème kan aw sɔnna min mun na ou bien aw ɲɛ bɛ jumɛn na ni présidente ye ne coro ye sa sinon a b'a bɛɛ ɲɛdɔn ala ka ni sababa bɛ jalo i y'a fɔ cogoya min na salon an ye thème in ta ni o ye ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli an ka kuma a kan ni ye ɲininka ko min y'a to an seginna k'a ta ɲinan fɛnɛ n b'a f'i ɲɛna thème in nafa yɛrɛ bonya kama sabula salon n'i y'a jateminɛ salon conférence an y'a kɛ misiri kɔnɔna de la conférence kɛra misiri kɔnɔ tellement conférence nafa bonyana mɔgɔw ye ta mɔgɔw yɛrɛ tilara k'a fɔ an ɲɛna conférence ɲɛna a nafa ka bon mais a y'a lajɛ halisa dɛ a ka ko in walankata ka taa fɛ walasa minnu yɛrɛ ye fɛn ninnu tabaga yɛrɛ a ka se fo n'olu yɛrɛ kulo ma parce que tiɲɛ na o conférence kɛra mais n'i tun y'a walankata jeunes tun bɛ caya kosɛbɛ kɛnɛ kan ka tɛmɛ aw y'a dan cogo min kan o kɛra aspect fɔlɔ ye o kɔfɛ tuguni an yɛrɛ fana tun kan ka tournée dɔw kɛ club kɔnɔna na i n'a fɔ présidente da sera a ma cogo min o tournée ninnu an bɛ se ka tournée fosi kun fori ka sababu kɛ jamana yɛrɛ lahaliya ye sabula tournée ninnu bolodara ka bɛn wagati min ma o nana bɛn déplacement gɛlɛya ma donc baara ma se ka kɛ o de kama an seginna ka thème ta ɲinan tuguni ko n'an ma dabila an t'a dabila fo ko ka bɔ a la timinandi o de bɛ nɔbɔ ko la donc an y'a lajɛ ka conférence nabɔ misiri kɔnɔ zen k'a bila public la shirifila kalanso kuru kɔnɔna na ka jeunes wele minnu y'a tabagaw ye an ka cible directive yɛrɛ u tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ an y'a dɔn ko yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen nɔ ni o jeunes ni olu de dominenen don a kɔnɔna na ni olu de b'a kɔnɔna na kosɛbɛ an ye ci bila u ma mobili baarakɛlaw ka hakɛ to chauffeurs ka syndicat ka représentants tun bɛ yen nɔ jeunes yɛrɛ kɛra ka yen fa tew jeunesse bɛ fan o fan an ye appel lancé u bɛɛ ma ka invitation di u bɛɛ ma u ka na kɛnɛ in kan ka parents wele ka na ka autorités wele polisi minnu ka baara bɛnnen don nin ko in ma jalo fɛn o fɛn concernenen don en tout an y'a bɛɛ touché pour que u bɛɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na ka conférence kɛ ka kuma jeunesse fɛ u ka hakili sɔrɔ ten tɔ fɛn ninnu danger la parce que an bɛ ka sensibilisation kɛ k'u ka nin fɛn ninnu tali dabila d'un autre côté dɔw fana bɛ k'a fɔ ko nin bɛ fari foni i mana ta i bɛ baara kɛ kosɛbɛ i hakili bɛ dayɛlɛ k'a sɔrɔ u tɛ ka consensus sɔrɔ k'a fɔ k'a b'u halaki u farikolo la k'u halaki u hakili la ka tila k'u halaki u ka jamana yɛrɛ taga ɲɛ na donc kuma kɛra jeunes fɛ ka kuma kɛ parents fana fɛ bɛɛ k'i ka responsabilité ta cɛ fara muso kan bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la denbaw jɔyɔrɔ ye min ye o fɔra u ye faw jɔyɔrɔ ye min ye o fɔra u ye ka tila ka wele bila autorité fɛnɛ ma u fɛnɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la halisa sabula anw se ye k'a fɔ an denw ye a y'a tali dabila nin b'a la nin b'a la mais accès facile min bɛ se k'o ban o ye autorité de ye Jalo u fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'an ko denw ma aw kana ta en tant que a sɔrɔli ka nɔgɔn kɛ an ka baara a bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ donc n'olu fana sera ka a donni fɛɛrɛ minɛ a ka ca Ala fɛ ko in i t'a fɔ k'a bɛ ban mais a bɛ nɔgɔya quoi ni Ala sɔnna Ala ka a nɔgɔya an bɛna Madame Traoré yɔrɔ Madame Traoré hakilina jumɛn b'e la nin baara ɲuman min ni a bolo dara n bɛ fɛ ka e ɲininka est ce que nin ko in an balakaw ka wulikajɔ man kan ka bonya parce que i b'a dɔn muso jɔyɔrɔba de bɛ den ka mara ni a ka lamɔ la
an b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamina Jalo n'i ye nin question in posé nin ye question ba ye parce que n'i ko ko drogue bi k'an balakaw ta ko olu ka jɔyɔrɔ jumɛn bɛ a la n bɛ se k'a fɔ n'i y'a ta 50% 80-90% o bɛ na an balakaw ka côté la parce que n'i ko ko du i ko ko muso n'i ko ko jamana i ko ko muso n'i ko quartier n'i ko diɲɛ yɛrɛ dakuruɲɛ kelen i ko muso denmisɛnninw olu de bɛ u mara an falakaw bɛ bɔ olu tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye éducation fanba a bɛ an balakaw de bolo donc olu de kan k'u janto denmisɛnninw na ka wuli ka jɔw kɛ ka denmisɛnninw k'u suit de très près kuma dɔ la i bɛ dɔ ye so kɔnɔ i t'a dɔn ko fɛn b'u bolo u b'a dogo manafimaniw kɔnɔ u b'a dogo fɛn mana sugu caman na denba yɛrɛ t'a dɔn nin de bɛ ne den bolo ka don so kɔnɔ o ka bɔ yen u bɛ collaborer ni minnu fana ye sigida la ko mɔgɔ b'i i teri sɔn bɛɛ ta o f'a ka cɛɲa an y'o mɛn an ka maakɔrɔw ka kuma na sisan i teri i den a teri kɛra mɔgɔ dɔ ye sisan nɔ olu ka jogo man ɲi comportement ɲuman t'u la u bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta e t'a dɔn den ka lahalaya bɛ changer mais ni masa jan t'a la a bɛ dɔn cogo di yɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc anw de kan ka janto denmisɛnninw na pour que mara bɛ nɔgɔya n'an ye nin kuma ninnu ta k'a lajɛ nin kuma ninnu bɛɛ bɛ segin an fa ka kuma ma n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ye a Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara n'i ye anw bɛ kuma munumunu chaque fois an bɛna an fa n'an karamɔgɔ fo kuma tɛ se ka taa k'o to n'i y'a mɛn anw bɛ yan bi n'i y'a mɛn diɲɛ bɛ nin degré fɛnɛ na bi walayi an fa ma lamɛnni n'a lamɛnna kɔlɔlɔ min bɛ diɲɛ kan bi tasuma min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi sisan b'a sɔrɔ hali n'a ma ban san b'a sɔrɔ kuma tun t'a la dɛ mais a ma lamɛn a ye mun fɔ san 40 kɔ o y'a sɔrɔ an dɔw yɛrɛ tɛ yen ko jogo n'i ye dɔrɔgu lajɛ ka ɲɛnaminimafɛn quel qu'en soit suguya o suguya a bɛ boli jogo de kan ni denmisɛnnin ka éducation ɲɛna ka jogo ɲa kuma tɛ yen a tɛna dɔrɔgu ta a tɛna joint ta a tɛna tɛrɛmadɔli ni kiriti karata ninnu a tɛna ta an karamɔgɔ denkɛ y'o fɔ an ɲɛna n'o ye Muhamadu Madani ye Fancini Hayidara ala ka hinɛ a la a n'an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen a y'o de fɔ a ko ni n'ale ye denmisɛnnin ye kamalenkɔrɔ ye a ma s'a ka kulusi kɔrɔ a ko ale t'a dɔn ko bɛ se du kɔrɔ walayi n'an ye ninnu ye ani Iba ni Sherifu ninnu ye silamɛya ka fierté de anw b'an disi gosi ni ninnu de ni ninnu lajɛra diɲɛ bɛ nɔgɔya dɔrɔgu ko kuma tɛna kɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamu d'an ma amina ala ka o duwawu minɛ an bɛ sɔrɔ ka na Fatimatu Zahra n'i y'a jateminɛ ni Malimatu bɔra k'a fɔ sisan n'o ye Madame Traoré k'a fɔ musolakaw olu jɔyɔrɔ ka bon mais tuma caman n'i ye wele bila musow ma a ye na aw ka taa sumu la ou aw ka pariw i b'a ye musow fari bɛ foni fɛn o fɛn wari bɛ sɔrɔ a la mais n'i ye musow wele ko a ye na an ka taa a lajɛ denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi lamɔ o n'a ɲɔgɔnna nin n'a ɲɔgɔnna a ye nin ye conférence sigi ko musow ka na drogue ɲɛfɔli ni fɛnw u fari tɛ foni mun de b'o kɛ alhamdulilayi an bɛ ala fo k'a barikada an kɔni kɛra an bɛ min fɔ o yɔrɔ la a bɛ i n'a fɔ sitanɛ de bɛ ɲini ka s'an kan dɔɔni an bɛ ala deli ala k'an bɔsi sitanɛ an k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ denmisɛnnin ninnu ka siniɲɛsigi gulonnen don anw de la u ka kɛ mɔgɔ ɲɛnɛmaw ye sini o gulonnen don anw de la wa n'u tiɲɛna sini anw de b'a degun sɔrɔ sabu dutigiw bɛ bɔ sɔgɔma ka taa musaka ɲini na mais u fana u k'u janto denbaya la balo ɲini ye tiɲɛ mais e bɛ ka mɔgɔ min balo ne m'o lahalaya dɔn i ka balo ɲini bɛna mun ye a bɛ kɛ i bɛ k'i ka balo ɲini ka lafili sabula e bɛna mɔgɔ min balo e kɔni b'i ta kɛ ka balo ɲini dɔrɔn ka na di denbaya ma denbaya yɛrɛ lahalaya ye min ye e t'a dɔn e t'a ɲɛ ɲini o défaut belebeleba fana bɛ yen nɔ i ko baw an baw tiɲɛ yɛrɛ la défaut belebeleba bɛ an na sabula denmisɛnninw lahalaya bɛ yɛlɛma tuma dɔw mansa musoman dɔw bɛ bɔ a kalama mais u b'a dogo faw la o ye défaut belebeleba de ye ni e y'a dogo a fa la a tiɲɛnen kɔfɛ e nana ɲɛfɔ a marabagaw ɲɛna minnu bɛ se ka corriger sɛbɛ la i b'a ye i bɛ retard la depuis a daminɛ na n'i ko a tiɲɛ yɛrɛ la karisa cogoya falennen don fa yɛrɛ b'a dɔn a ka programme na n'a nana a b'a jateminɛ a b'a suit k'a lajɛ ani jɔn bɛ jɛɲɔgɔnya la a bɛ taa min
a jɛɲɔgɔn ye jɔnni ye n'a y'o dɔn a kan k'a mara cogo min na a fana b'o o dabali siri mais n'i y'a dogo ko den diya ɲɛ kama i b'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ diya ɲɛ ye dɛ o ye i bi k'i den tiɲɛ de maa o maa ma se ka den koron k'a dɔn adamadenya ɲuman da fɛ i k'i sigi a kan i den b'i lakasi sabu ne ma se k'a lakasi dɔrɔn a b'i lakasi f'an k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu ka ye an bolo kalifa fɛnw de o dira an ma an kan k'u an janto u la janto cogo bɛɛ lajɛlen na ka diinɛ ɲɛ yira u la c'est o défaut belebeleba fana de bɛ na ni bɛɛ ye n'i y'a mɛn éducation ko in a fanba ye diinɛ ɲɛdɔnbaliya ye parce que n'i ye den to a yɛrɛ ma ten aw tɛ ala ko ɲɛɲini aw tɛ denw bila sira la e yɛrɛ tɛ wuli ka seli e yɛrɛ ko den ma wuli ka seli a tigɛr'i la ou bien e b'i sigilen to e bɛ nkalon tigɛ awɔ ne bɛ fɔ bangɔni na ne bɛ bozo la k'a sɔrɔ e bɛ ɲamakɔrɔ depuis ye den yɛrɛ bɛ tigɛ e la donc ni den tigɛr'i la dɔrɔn den yɛrɛ bɛ kɛ nkalontigɛla ye ni den ye nkalon tigɛ de bɛ jogo bɛ wolo adamaden na n'i sɔnna ka nkalon tigɛ i bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini an baw a n'an kɔrɔmuso a n'an dɔgɔninw a n'an yɛrɛw an k'an janto an ka denbaya la ni ala sɔnna ka to b'a ka sɔli ala wa salim ala ka o duwawu minɛ o la an bɛna kunba yɔrɔ kunba ne ko sisan an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka nin wulikajɔ ninnu na club imam ali alasago jamasago aw sera ka sigi yɔrɔ jumɛn nin waati aw ka komitew bɛ yɔrɔ jumɛnw na bamakɔ Jalo an sigira yɔrɔ min na i n'a fɔ an da sera dɔw ma ka tɛmɛ yan a daminɛna Moribabugu la n y'a f'i ɲɛna Moribabugu yɛrɛ kelen dɔrɔn komite min bɛ Moribabugu komite 9 Moribabugu bɔgɔ kelen tɛ Moribabugu yɛrɛ niveau la Ansar Kadiri kɔnɔna na komite Moribabugu Imam Ali club la den o sen tɛ kɛrɛfɛmɔgɔ minnu y'a kanu k'a dɔn ala kan a ye ko in fanga ka bon Moribabugu n'a lamina Moribabugu y'a jatigi ye Moribabugu de y'u jatigi ye Moribabugu de club Imam Ali jatigila ye donc Moribabugu bɛ yen Musabugu bɛ yen Yirimajɔ Sena bɛ yen Yirimajɔ D bɛ yen nɔ ni mɔgɔw b'o dɔn Yirimajɔ Kɔjalani na Safo bɛ yen ka fara ko ɲumanin kan o kɔfɛ international la Chine bɛ yen Faransi bɛ yen n bɛ profiter nin fɛ ka n yɛrɛ balimakɛ fo Faransi sigi la Grand Jacques a fana ka wulikajɔ fanga bonyana Imam Ali kɔnɔna na an bɛ baara kɛ ni plaque o plaque ye Jalo Imam Ali groupe sanfɛla la a bɛɛ y'ale ka siɲɛna baaraw de ka foli belebeleba d'a ma international la jama ka ca ka ni miiri jamana si ma ko min dɔ t'a kɔnɔ an yɛrɛ ka farafindugu a bɛɛ Imam Ali représente len do fan bɛɛ région na mɔgɔw fana bɛ o cogoya la mais mɔgɔ bɛ fɛ ka dɔgɔ club la donka ni don cogoya jumɛn b'a la Imam Ali don cogoya a ka nɔgɔn kojugu critère 2 dɔrɔn ye Imam Ali la a fɔlɔ i ka kɛ silamɛ a filanan shirifu ko ka diya i ye a banna ni mɔgɔ min ye silamɛ ye shirifu ka di ye dayɛlɛlen don taabolo ma bɔ taabolo la dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen numéro bɛ yen ni mɔgɔ min bɛ fɛ sisan ka don o bɛ numéro jumɛn contacter ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka don club Imam Ali la i bɛ numéro kelen de wele 84 Adama bɛ ɲɛ ma ka numéro affiché 84 27 71 86 Sega kan 84 27 71 86 ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin gosi dɔrɔn i ye nin kɔngɔ i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la i bɛ don Imam Ali club la ni ala ka diɲɛ ye 84 27 71 86 ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ yɔrɔ bi ala ka faamuyaw di wa an ka waati bɛ ka gun yanni an ka se ayiwa gatotigɛ waatiw ma présidente foliw ani nisɔndiyakanw ani kɔsegin foliw sabula baara caman aw ni mɔgɔw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw bɔra o jumɛn b'i bolo ka se mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn y'aw dɛmɛ baara in kɔnɔ an b'a fɔ yan k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nka yan'an bɛ mɔgɔw fo an b'a an karamɔgɔ n'a ka denbaya de fo fɔlɔ y'a bani
ale de kɛra sababu ɲuman ye ka nin ko in jira an na a n'a ka denbaya ale ye albeto a ye kira Muhamadu kisi ni nɛɛma sallallahu alaihi wasallam a ye birifini biri mɔgɔ 5 min da la a ka dɔn yɛrɛ o bɔra ale de la an karamɔgɔ de o jira diɲɛ na diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an b'u ka fɛngɛ kɛ tan anniversaire kɛ tan o bɔra ale de la an ba o ta ye Imam Ali tan Fatimata ta ye Fɔnda Zahra ye tan Aisha ta ye Husaini ali ma daga ma sa an tanti do Imam Hassan olu de y'a jira an na nin cogoya in na an b'u fo k'u barika da ala ka sini kɛnɛya d'u ma nin dun ye ala k'a to silamɛya jugu fo ka taa se diɲɛ wuli ma ala kana o jugu bɔ an yɛrɛ la ala kana an k'u jugu ye n'an bɔra yen an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo an dɛmɛbaga bɛɛ tiɲɛ na a y'a fɔ c'est international an b'aw fo kɔfɛmɔgɔ an b'u fo yɛrɛ k'u barika da u y'u se kɛ ala ka bɛɛ sara ala ka bɛɛ sara yangaw fana bɔra farikolo la adamaden ka n'a sugu tɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo ala ka bɛɛ sara fɛn fɛn bolo de la nin ko in na ya rabbi ala k'a k'an bolo dalu ala kana kɛ daluyan kan ala k'a kɛ Imam Ali yɛrɛ bonya kama a n'a bɔnna bɛɛ fo ka taa se an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma ala ka bɛɛ hami dilan a bɛ to bɛ kuma na sali ala wa sallim présenté an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na madame Traoré yɔrɔ Fatim foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ ka da nin kuma nin kan Jalo ni ko foli ni kuma kuncɛ kuma min bɛ yen an kɔni an bɛ bɛɛ lajɛlen ni fo n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn dɔnniba ta i b'a fɔ ko ɲumanbaga ɲuman parce que a ye n dɛmɛ ka ko la o b'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a ɲɛ an ba ninnu u bɛ événement fɛn fɛn daminɛ n'o de f'i ye o b'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a ɲɛ donc et puis mɛ min fara kan tuguni mɔgɔ mɔgɔ n'i ka kɛkun sirifuw ka ko la i tɛ sɔn fiyewu a wagati ka tɛmɛ ka sɔrɔ i ma ko dɔ kɛ i n'a fɔ an fa n'a karamɔgɔ y'o fɔ an ɲɛna a ko ninnu ka événement ninnu date mana se hali ni se ye maribatiga de 5 la walima jisuma 5 la a sa i k'a di balima dɔ ma fi sabililahi ala kama ko sirifi dɔ ka nin événement date ye nin i ka hakili jigin a la ninnu nɔfɛtigiw hɛrɛ de don alijinɛ sira de don nɛɛma de don ni mɔgɔ min n'i ma k'a fɛ ne b'a ye i b'i yɛrɛ jɛ de ala k'an sabati ninnu kɔnɔ an n'an bɔnnaw kira la horma shirifu barka sal ala rasul wa sallim ala ka duwawu minɛ Fatimatu Zahra madame Ba jamu ne bayi shoduna wali ne kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen an bɛ ala fo ka barika da foli belebele o y'an fa de ta ye an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara ale de kɛra an bɛɛ lajɛlen ma sababu ɲuman ye sherifuw ka don valeur la a sababu bɔra ale de la n'a ka denbaya an b'a n'a ka denbaya fo u bɛ min fɛ diɲɛ ni lahara ala ka nɔgɔya u ye u bɛ siran min ye diɲɛ ni lahara ala ka don u n'a cɛ ani kanubaga ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'an faso Maliba fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo yarabi ala k'u fanga se ka Imam Ali tɔnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan yarabi laɲini ala ka sabati ala k'an sago kan ye ala k'an k'an karamɔgɔ sago ye k'an kɛ ba ɲuman sago ye ne bɛ Tante Jara Tunkara n'a dɔgɔninw ye ala k'an kɛ Imam Ali yɛrɛ sago ye ala kira n'a bɔnnaw kama sɔli ala nabi k'aw yɛrɛ teleso mɔgɔw fo o diyara an ye an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn madame Jara Kunba Jaguraga foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen alhamdulillah Jalo an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma u y'a fɔ cogoya min na foli tɛ tɛmɛ o kan k'a daminɛ an karamɔgɔ la ka se a ka sotigiw ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli di kulɔbuladen bɛɛ lajɛlen ma yangaw fara kɔfɛ mɔgɔw kan ani kulɔbulin kanubagaw fana dɔw de hali tɛ kulɔbulin na Jalo mais n'an wulila an ka baaraw la u bɛ jɔyɔrɔ ta an ye a kɔnɔna na a ka bon hakili ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli di an dɛmɛbagaw ma minnu y'an dɛmɛ wari la walasa baara ninnu ka kɛ minnu y'an dɛmɛ matériel la baarakɛminɛnw na an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ka foli belebeleba di monsieur Jara ma a ka baarayɔrɔ la siramisɛnkaw fɛ yen nɔ ka bɔ kuma la o ɲɛna o b'a diya ni ala sɔnna ma yanni an ka taa gato tigɛ sira kan an bɛna aw ka cɛba dɔw fo a fɔlɔfɔlɔ o de ye masa Sulemani Kulubali Laji an b'a fɔ ka
ka toɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn a kelen tɛ ale ni cɛba minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'aw dɛmɛ baara in na an b'u fo ka fara karamɔgɔ minnu bɛ aw ɲɛfɛ modérateur la minnu b'aw ɲɛfɛ laseli ni fɛnw na u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ Aburu Danbele ale ye maa ye min bɛ baara kɛ ji jukɔrɔ kosɛbɛ aw ka baara ninnu na an b'a ka danayamɔgɔba fana don an b'a fo a ka Sherifu Kanu n'a ka wulikajɔ a n'a ka Hayidara Kanu a n'a ka yɛrɛdi n'a ka majigin ale bɛ baara minnu kɛ ni i y'a dɔn a ka ca Ala fɛ i bɛ a kanu i ka Ala degi baaraw la an b'a fo k'a fɔ a Danbele k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la o hukumu kɔnɔ an b'a fɔ gato tigɛlaw ye u ka labɛnw kɛ ka na ni gato ye yan'o cɛ an bɛna Fimani ka dɔnkili lamɛn dɔɔni yanni gato ko ka sabati an bɛ gato tigɛ ka kanbɛ da ɲɔgɔn ye wajulu don su ni Ala ni kira sɔnna ma o kana ka kɛ ni juma tile binna Bangoni Jɛngɛnɛbugu an fana karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madan Hayidara ale ka nɔlanci tɛrɛba min bɛ n'a tɔgɔ dalen bɛ a tɔgɔ la Bangoni na yen o kɔfɛ dugu mana jɛ samedi o ye kuranɛ kalan seli fana mana seli o kɔfɛ wulafɛ baaraw olu b'a nɔ la ni Ala ni kira sɔnna i n'a fɔ ladala a bɛ kɛ cogoya mun na Ala k'an si jɔ ka a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o la an bɛ Fimani lamɛn yanni gatotigɛlaw ka se yan. Sayyidina Ali Badra Sajaja ni Ala ibn Muhammad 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 Sayyidina Ala de makla ni wari e mabaponya kibina ni sabu e mabaponya ni fama e mabaponya kibina ni tawa e mabaponya Sayyidina Ali ala de kana kibla kana kaslame ya bokulola ala ko kika tukudafara kika tukaslame ya jukudati kakira Muhammadu jukudati kika tukaselila na vingi udati kera malahu wajahu Sayyidina Ali Badra Sajaja ni Ala ibn Muhammad Sayyidina Sayyidina Ali Badra Sajaja ni Ala ibn Muhammad Sayyidina wa khalaqa bi Sayyidina Ali ula adade bangina alika amina don gato tigɛw kɔnɔna na ayiwa kunba tasuma don a la Imam Ali karamallahu wajhahu ale ka gato club Imam Ali ala sago jama sago n'a présidente ye madame Maiga Mariam Temeli ale ka bonya n'a ka yamariyaw kɔnɔ ala deli san caman ala ko yira n na kunba vas-y i bɛ se ka tɛmɛ n'a ye ni ala ni kira sɔnna jigi da la tɛmɛ n'a ye dala fo ka awaliman dɔ a ka nin dɔnkili duman in na o la baara in bɛ kuncɛ nin cogoya in la an bɛ dugawu kɛ ɲinantaw kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta ala ko yira an na ka se ka Imam Ali ninnu dɔn k'u ka donw dɔn k'u ka bonyaw dɔn k'u ka karamɔgɔw dɔn a bɛɛ ye a Seyidi Sheikh Usman Madan Hayidara ye sa ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o de ka y'a to sherifuw dɔnna o tɔgɔ kun tɛ se ka fɔ wa u ka kow kun dɔnnen tɛ o la an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ɲuman ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma k'an b'a fo Madame Hayidara
kɛra tanti jara tungara sɛgɛbali ɲinanbali ni nin événement ninnu sera wari fɛn fɛn b'a kunna a b'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔw kɛ walasa ka se ka maaw lafiya nin kɛnɛ in n'a ɲɔgɔnnaw n'o ye Imam Ali ka anniversaire ala sɔnn'a ma mɔgɔ dɔw ye du sɔrɔ ni tanti jala ka fonisiriya ye terrain k'a di Bamakɔ cɛmancɛla na k'a di dɔw ma nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw muso filiyatɔw u ye manakun sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye malo caman ayiwa ɲɔ caman ka nafolo d'a kan o caman kɛra san o san a bɛ ko dɔ de kɛ a bɛɛ kɛ kun ye shirifu kanu kosɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka si di ka kɛnɛya di an b'aw bila yan waati wɛrɛ inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu